A fɔ m'a fɛ ka video nin kɛ m'a fɛ maliyɛnden bɛɛ ka jija a ka nin video nin a k'a lamɛn parce que video nin lamɛn nin maliyɛndenw a bɛ sɔn ka fisaya. An y'a ye juma tɛmɛla maliyɛnw bɔla o taara marché o ka fɔ cogo la o b'a fɛ ka bɔ CEDEAO la. Bon ne yɛrɛ Ivoirien le bon o ye maliyɛn ko ye mais ni ye ne yɛrɛ da doni ye nin ko nin na komi Côte d'Ivoire ni Mali bɛ frontière kɛ bon ni mɔgɔ bɛ jɛ na i n'a fɔ komi Côte d'Ivoire fana bɛ CEDEAO la ɲamina bon ni mɔgɔ bɛ jɛ na ni a tigi nana n'a fɔ ko a tɛ jɛ na donc i b'a ɲininka mun de bɛ mais nin yɔrɔ nin na ne tɛna maliyɛndenw ɲininka mun de bɛ parce que puisque fɛn bɛ ka an bɛɛ k'a lɔ ka ban depuis terroriste donna Mali kɔnɔ o ka président mun ko bɛ nin donc maliyɛndenw waati dɔ nana se o nana wuli o président kama ko a tɛ se la ka terroriste kɛlɛ ko donc ko a ka bɔ fanga la donc o kɛra sababu ye Assimi Goïta ale n'a ka groupe mɔgɔ donc olu nana o da don o ko la donc ka président gɛn ka bɔ fanga la donc o k'u bɛ fɛ ka sigi fanga la donc CEDEAO mɔgɔw kuma caman tɛmɛna o ni CEDEAO mɔgɔw cɛ donc CEDEAO mɔgɔw kuma sɔn Assimi ka sigi ko la donc k'a ka civil dɔ sigi donc kɔfɛ civil min kun sigira donc Assimi nana wuli tugun n'a ka groupe mɔgɔw ka coup d'état kɛ o tigi la tuguni o boy donc o kɛlen kɔfɛ donc kuma caman tɛmɛna CEDEAO ni Assimi yɛrɛ cɛ Assimi sigini kɔ fanga la bon o kɔnɔna la CEDEAO ka hakilinata kun ye min ye ko Assimi k'a lajɛ a ka voter ko ɲɛnabɔ donc maliyɛndenw ka taa voter donc n'o ye mɔgɔ min ta président o tigi bɛ tɛmɛ ni jamana mara ye bon mɛ a lɔ Assimi o hakilinata ye ko wɛrɛ ye donc o kɔnɔna na donc o ni CEDEAO ma se ka ɲɔgɔn faamuya ko la donc sisan maliyɛndenw yɛrɛ wulila o b'a ɲini Assimi fɛ ko Assimi ka bɔ CEDEAO la donc an bɛna video fila lamɛn video fɔlɔ nin kɛla o ka manifestation yɔrɔ la mɔgɔ minnu kun taara manifester mɔgɔ fila ka kuma bɛ video na komi video ka jan mɔgɔ fila ka kuma bɛ video donc an bɛn'o lamɛn donc n'an bɔra an bɛna taa video filanan la o ye muso dɔ ye est ce que ale tɛ sɔrɔ journaliste la walima video kɛla don ne ma fili donc ale ye mɔgɔw ɲininka dugu kɔnɔ mɔgɔw hakilinata la Mali ka kan ka bɔ CEDEAO la donc maliyɛndenw ye min fana fɔ dugu kɔnɔ donc an bɛn'o fana lamɛn donc min fana bɛna hakilinata fɔ ka la donc n'an kɛra video fila o lamɛnna donc min yɛrɛ fana bɛ ne yɛrɛ fana fɛ n bɛn'o fana fɔ ka la o fana kan donc n bɛna video fɔlɔ bila an b'o lamɛn fɔlɔ. Alhamdulillah maliyɛnw ne de ye Modibo Jara ye marcheur international. Le moment de Bandaou, j'ai marché à Abidjan, Bamako. Mois passé, j'ai marché à Kadiolo à Bamako, venu chez Assimi Goïta. Les Sénégalais, bon ale ka kuma na n'i y'a jateminɛ mɔgɔ minnu kun ye marche kɛ yɔrɔ na ye o bɛɛ tɛ maliyɛnw dɔrɔn ye a kɛra komi Sénégalais k'u bɛ o la ye a bɛ sɔrɔ lolan wɛrɛ bɔla yɔrɔ wɛrɛ ka taa o yɔrɔ la bon an bɛ se ka ɲininkali fɔli kɛ yɔrɔ na sisan maliyɛn tɔ ninnu olu tora min parce que normalement ne hakili la n'a fɔra ko jamana b'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta la n'a kɛra ka mɔgɔ mɔgɔ to ɲina n'i ka kɛnɛ kɔni normalement i kan ka y'a kɛnɛ kan bon an b'a ye maliyɛnden dɔ o sigi bɛ Faransi walima Amérique olu tɛ foyi la ni video kɛ kɔ normalement olu fana kan ka ye nin don yɛrɛ kɛnɛ kan ye o ma se ka taa bon an fana o ma bɔ Faransi walima Amérique
ka marché mais oye olu b'a fɔla ko b'a asimi soutien na o bɛ asimi kɔ ni bɛ mɔgɔ kɔ ni a tigi ka ko fana wura ifan ka ye a kɛnɛ ka gɛrɛ mɔgɔ ka a bɛɛ tɛ ko bɛɛ se ka ɲɛnabɔ réseaux sociaux la sinon ni ye lon ye olu kan ka a yira lon min na ko olu bɛ asimi kɔ nka n'o ma taga ye donc hakili bɛ k'o faamuya komi an bɛ réseau ko télé la bi télé na donc mɔgɔ b'a lɔ o kan ka min kɛ mɔgɔw yɛrɛ kan ka lɔ a man ka min kɛ parce que réseau sociaux télé nin filɛ nin ye n'i ma farati n'i tala ma i sigini tɛ min ye nin o de bɛ kɛ koyi donc an bɛna ale ka kuma tɔ lamɛn ka ban. Les marchés africains, c'est ça. Donc moi prochain, je vais en Guinée. Je vais marcher pour partir en Guinée. La Guinée est en Guinée. Amina Kumadi, mouvement, mon espoir. Aliouna, ani cɛ aw yɛrɛ ye ni foli ka kan africain minnu tɔgɔmaniw sigira ka na Mali la olu de ni foli ka kan a y'u fɔ aw kulew la voilà merci bon ne bɛ kuma damadɔ de fɔ aw ɲɛna Mali n'an bɛ fɛ an ka lafiya fɛn damadɔ bɛ yen nɔ f'an k'o de kɛ o fɛn damadɔ ye mun ye parce que a yirala k'a fɔ sanu anw de ye premier kɔɔri anw de ye premier mais o premier ya pour que o ka sabati f'an ka na an ka Mali wari de la an ka bɔ CFA la an ka na an ka Mali wari la. Bon an y'ale ka kuma mɛn a kɛla komi ale taara marché kɛyɔrɔ na ale hakilinata ye min ye ko Mali ka bɔ CEDEAO la k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ko parce que Mali ye premier sanu na Mali ye premier kɔrɔne la i n'a fɔ komi Côte d'Ivoire ye premier ɲami na ye cacao la ani café la diɲɛ ɲɛfɛ kɔni ko donc ko Mali ka bɔ CEDEAO la ka tila ka ban CFA la ko ka se o ka Mali wari ma ni ma fili est-ce que anw fitinin waati laban la Mali wari de tun bɛ dumuni o waati la Mali la ni ma fili kɔni mais o waati la maliyɛn denw tun bɛ bɔ waati bɛɛ Mali la ka taa baara kɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ n'o ye wari min sɔrɔ yen o bɛ dɔ ci ka taa di o ka famille ma mais depuis Mali nana don CFA la an y'a ye maliyɛn denw caman n'o bɔra o bɛ taa Espagne walima Angola walima jana wara ka taa baara kɛ dɔw bɛ taa hali bi Côte d'Ivoire kɔnɔ mais a ma ca i n'a fɔ komi fɔlɔ quoi bon ni y'ale ka hakilinata jateminɛ sisan Mali ka bɔ CFA la und Mali fana ka bɔ CEDEAO la donc ka segin a ka Mali wari ma bon ne kɔni ne ma économie kalan mais ne kɔni bɛ ko kelen kɔni lɔ kɔni n hakili la mɔgɔ caman fana ma o lɔ parce que n'i ye maliyɛnw ɲininka sisan ko mun kosɔn nafolo bɛ Côte d'Ivoire Ivoirien ko ka tɛmɛ an ka gouvernement kun plutôt ka tɛmɛ fɛngɛ Mali kan o bɛna fɔ ɲɛna ko parce que Côte d'Ivoire ye premier cacao la puis port b'anw bolo bon o ye farafinna côté ye n'an bɔra farafinna an nana Europe jamana kɔnɔ n'i ye ɲininkali kɛ ko mun na Allemagne bɛ Faransi nafa ko la dɔw bɛna fɔ ɲɛna ko peut-être Allemagne olu ka politicien ninnu o ka politique kɔsɔn walima o bɛ marifafɛn minnu dilan ne ani usine minnu b'o fɛ yan ne ko le bɛ se ka kɛ sababu ye yan bɛ kɛ Faransi nafoloko la bon n'an taara Amérique n'i ye ɲininkali kɛ dɔw bɛna fɔ ɲɛna ko non ko fɔlɔ Américain ninnu o ka
sɔrɔsiw taara bɛn jamana caman kan k'o ka dugukolo jukɔrɔ nafolo fɛn ninnu suɲɛ i n'a fɔ komi sanu ni jama ninnu ani sisan taji ninnu donc o ye wari fo min sɔrɔ donc o de kɛra sababu ye Ameriki bɛ diɲɛ jamana caman nafolo ko la mais n'i ye o ɲininkali kɛ sisan mɔgɔw ɲininka munna Chine bɛ jamana caman nafolo ko la dɔw bɛna fɔ ko parce que ko Chine ko o bɛ fɛn minnu dilan i n'a fɔ komi téléphone ni moto ni fɛngɛ ninnu a caman bɛ na feere yɔrɔ jamana kɔnɔ n'a caman taa farafinna donc o ka fɛnw feereta ka ca quoi o fana bɛ fɛn fana produit ni a fana ka ca parce que usine caman b'o yɔrɔ la o donc ko o de kosɔn Chine fana bɛ jamana caman ɲɛ nafolo ko la ne kɔni bɛ min kɔni lɔ ni mɔgɔ caman tɛ min lɔ n'ala la kɔni diɲɛ na kɔni ni jamana o jamana y'i ta mɔgɔ ko la ka ban ni a jamana minnu b'a kunna n'o kɛra mɔgɔ hakilima ye o jamana c'est pas facile jamana dɔ bɛ se ka ko la minnu population ka ca k'o jamana ta bɔ n'i ye Côte d'Ivoire ye a bɛ Mali nafolo ko la cacao ni port dɔrɔn tɛ parce que Côte d'Ivoire kɔnɔ population bɛ Côte d'Ivoire kɔnɔ nin ye bon an bɛna chiffre ka kɔrɔ ta parce que recensement kɛra sisan bon Mali n'o résultat bɔra fɔlɔ an n'a bɔra an m'a mɛn fɔlɔ n'an ye chiffre ka kɔrɔ ta an b'a ye Côte d'Ivoire population fɔlɔ anw kun bɛ mɔgɔ miliyɔn 20 ani loru bon n'i ye Mali population ka chiffre ta i b'a ye Mali population bɛ mɔgɔ miliyɔn 22 mɔgɔ miliyɔn 20 fo ka se mɔgɔ miliyɔn 22 a caya banni donc a bɛ o la différence ye la donc i b'a ye tere kɔnɔ anw ka gouvernement bɛ se ka wari min sɔrɔ population yɛrɛ sababu la min ni cacao ni port ni usine kelen fɛn tɔ ninnu tɛ kelen population yɛrɛ sababu la parce que population bɛ dumuni ni sanni fɛngɛ minnu kɛ o bɛ sanni minnu kɛ nin o sababu la an ka gouvernement bɛ se ka wari min sɔrɔ Mali ta tɛ se k'o sɔrɔ parce que o population tɛ Mali la donc n'a nana Europe kɔnɔ i b'a ye ni yan bɛ Faransi ɲɛ nafolo ko la foyi tɛ o parce que yan olu ka population bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 80 ani kelen o bɛ taa san mɔgɔ miliyɔn 82 la donc Faransi ta bɛ mɔgɔ miliyɔn 60 ni dɔɔnin a ma caya ten mɔgɔ miliyɔn 61 fo ka se mɔgɔ miliyɔn 60 loru ma a caya banni m'o ye donc i b'a ye ka bɔ o yɔrɔ différence dɔɔnin bɛ donc i b'a ye yan ka population olu bɛ wari min ladon gouvernement kun tere kɔnɔ Faransi ka population tɛ se ka wari ladon ka gouvernement kun tere kɔnɔ bon n'an taara Ameriki ye sisan Ameriki bɛ jamana fila ninnu bɛɛ ɲɛ o ye fɛn Allemagne ni Faransi Ameriki b'o nafolo ko la munna parce que Ameriki olu ka nafolo dɔrɔn ma sɔrɔ dɔrɔn sɔrɔsiw dɔrɔn kosɔn a sɔrɔ fa parce que olu ka population bɛ taa mɔgɔ miliyɔn 100 ni kɔ la ye o population bɛ wari min ladon tere kɔnɔ gouvernement kun yan ni Faransi ka population tɛ se ka a ladon olu kun ya donc Chine don Chine ka nafolo dɔrɔn sɔrɔ ko dɔrɔn tɛ ko a bɛ minɛnw transporter ka bɔ Chine ka na feere o sagon fɛ olu yɛrɛ o mago tɛ minɛn na o ye min ta ka baara kɛ o yɛrɛ fɛ wa donc i b'a ye Chine olu bɛ jamana caman ɲɛ bi nafolo ko la parce que diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ olu ka population ka ca ni jamana bɛɛ ta ye économique yɛrɛ kɔnɔ diɲɛ na bi est-ce que Chine ne tɛ premier wa parce que olu ka population bɛ taa mɔgɔ miliyari 1 na donc ka bɔ o yɔrɔ la kɔni i b'a ye hakilima kan ka ko bɛɛ faamuya Assimi bɛ se ka Mali bɔ bi CEDEAO la Maliɲɛnw bɛ se ka o yɛrɛ tɔgɔla wari créer mais est-ce que Assimi walima Maliyɛn minnu bɔra bi n'o bɛ marché la ko Mali ka bɔ CEDEAO est-ce que olu bɛna se ka Maliyɛnden tɔw bali ni sini ni gbɛlɛya kana don Mali la ni Mali kana segin Mali wari la est-ce que olu bɛna se ka Maliyɛndenw bali k'o kana bɔ ka taa jamana wɛrɛ ka taa baara kɛ yan a se kɔni t'o ye parce que ni Mali nana jigin Mali wari la sisan ni a gbɛlɛya ntola jamana kɔnɔ i b'a ye a bɛ kɛ diyagoya ye parce que fɛn minnu yɛrɛ Maliyɛnden minnu yɛrɛ sigin bɛ réseaux sociaux kan ni o sigin bɛ Faransi ni Ameriki o b'a fɔ la ko an bɛ Mali ko kɛlɛ de la ye ko ka Maliyɛndenw ka sɛgɛn muɲu bi
no kala shino ba rese ne ya kala ngo olu wola mali kono yani ka to bana olu wola mi kenyo mule ko ba mali kono segete wa olu kuma lo bi mase et puis voilà mali kono okuka to mali kono ka bi kono mais muya to olu bora ka ba mali kono ka ta nyanye ni français ni Amerique na Angola walma Côte d'Ivoire yɛrɛ kɔnɔ mais mun na olu bɛ sigi jamana kɔfɛ k'a fɔ ko tɔw ka sigi a gbɛlɛya kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ olu bɛ gbɛlɛya mun fɔ la gbɛlɛya tɛ olu kan mais an minnu tora o yɔrɔ la sisan dɛ n ka ladari t'o ye sini ni Mali nana se kɔ Mali wari ma ne kɔni lamɛn ko kelen la kɔni Mali population bɛna diminuer tuguni a bɛna dɔgɔya ka tɛmɛ hali mɔgɔ miliyɔn 20 kan n'o kɛra appellement bɛ don jamana kun appellement fana don population kun appellement fana bɛ don gouvernement kun parce que gouvernement tɛna hali ni Mali b'a ka sani bɔra sani a bɛna kɛ di a tɛna fira n'a fira wari bɛna kɛ di baara olu tɛna kɛ ni baara kɛla a baara bɛna kɛ di mɔgɔ olu tɛ baara k'a la ni mɔgɔ dɔ tɛ yen don hali ni a baara kɛla ko baara dira ma ko mɔgɔ ye baara kɛla ni nafa min bɛ sɔrɔ a wari la ni a nafa tɛ fɛn ɲa don i b'a jateminɛ ka na ye sani dɔ filɛ nin ye sani tɛna baara k'a yɛrɛ wari fana tɛna baara k'a yɛrɛ baara mɔgɔ le bɛ baara kɛ wari mana kɛ i bolo cogo o cogo kɔni i ka wari tɛna wuli ka taa baara ye ka d'i ma i bɛ mɔgɔ le ta walima i yɛrɛ bɛ wuli ka baara kɛ a ye dɔ b'a jateminɛ k'a ye ko jamana yɛrɛ fɔlɔ ye min ye o ye mɔgɔ le jamana jumɛn ni i ka mɔgɔ a caman bɔla i ka jamana kɔnɔ a diyara i ye o a ma diya i ye kɔni a gbɛlɛya bɛ se fɛngɛ jamana ma parce que a bɛ jamana fana retarder donc o ye ne ka hakilinata fitinin ye mais ne hakilila mɔgɔ caman c'est pas facile mɔgɔ caman bɛ ne hakilinata faamuya mais mɔgɔ n'i sera ka ne ka kuma ni analyser k'a miiri kan i b'a dɔn ko n ye min fɔ nin ye ni hakilima kuma de fɔ nin ye n ka ladari t'o ye dɛ mais ni Mali nana bɔ CEDEAO la ka segin a ka Mali wari ma an fana tɛna sigi o kɔfilɛ wa donc n bɛna video ni n bɛna bila a bɛ jouer donc an b'a lamɛn ka taa an ka bɔ CEDEAO la liberté t'an bolo o tuma la an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ ka wuli k'i jɔ an ka fɛɛrɛ kɛ an ka taa Asimu n'a ka jama kama u k'an bɔ ale yɛrɛ ka kuma la ko ka bɔ CEDEAO ko parce que n'o ma bɔ CEDEAO ko donc ko o liberté a kɛla komi Mali bɛ jɔnya juru la sisan quoi ale ka fɔ cogo la quoi parce que k'a fɔ ko liberté tɛ Mali bolo fo Mali ka bɔ CEDEAO donc a kɛla ko Mali liberté tɛ san fɔlɔ quoi ale ka kuma fɔ cogo la mais ale ka kuma in bɔra kuma fila de kan sisan soit a bɛ kuma ka taa Mali ka côté Mali ni France ka côté la ne kɔni ka hakilinata la kɔni sinon ne hakili la CEDEAO jamana kɔnɔ liberté kɔni bɛɛ bolo kɔni walima CEDEAO ye sanction ta Mali kama a ka kuma fana bɔra o fana kan i bɛ taa sɔrɔ a ka kuma fana bɔra o kan mais video yɛrɛ kɔnɔ la n bɛna kuma Mali ni CEDEAO cɛ ni an kila video lamɛn la waati min na donc n yɛrɛ ka kuma la n bɛna kuma Mali ni CEDEAO cɛ CEDEAO la an ka Mali wari a ka taa an ta ye an ka bamanankan a ka kalan an b'o de nɔfɛ voilà bon ale kumana ko Mali n kan ka kalan i n'a fɔ komi bamanankan ne yɛrɛ ye min fɔla ni bamanankan don bon tiɲɛ de don mɔgɔ caman n y'a mɛn san réseaux sociaux la maliyɛnw b'a fɔ la wa ko ka bamanankan kalan dɔw b'a fɔ la ko non ko a ko temps min bɛ ta la ka français kalan de ye o temps ka jan ko donc ni mɔgɔw bɛ sɛgɛnla kalan na mɔgɔw bɛ temps min ta la ka o kalan ninnu kɛ ni y'a sɔrɔ ko Mali bɛ a yɛrɛ ka kan de fɔ la donc i b'a ye ko a ko bɛ nɔgɔya tiɲɛ de don mais ni kuma nin bɛ fɔ mɔgɔ ɲɛna mɔgɔ min ma dɔ kɛ kalan na ne yɛrɛ filɛ nin ye ne bɔra Côte d'Ivoire kɔnɔ ne ma o ɲɔgɔn kalanba kɛ ne ye dɔɔnin de kɛ madarasa na ni duguma kalan ma fɛngɛ
tubabu kalan ninnu ma caman kɔ la n nana n ye kalan kɛ a bɛ mɔgɔ ɲini k'a fɔ ko ni b'i yɛrɛ ka fana ka kan kalan ko dɔ le ko a ka nɔgɔn ne y'a lɔ jamana de la yan parce que ne filɛ nin ye n kun bɛ kalankɛyɔrɔ la yɔrɔ min na nin ye ala ye ne seere ne ni alimanden dɔ wolola yan ne n'olu bɛɛ kun bɛ kilasi kelen na mɛ ala barika la kuma na ye kɔni a tɛ ne n'olu cɛ i n'a fɔ komi kɛmɛ sigima yɔrɔ la kuma na olu ta kɛmɛ bɛɛ dafa ne dɔn mɛ ne ta peut-être 40 a cayanba 76 ye n bɛ fɛ ka fɔ ko kuma na olu bɛ ne ɲɛ mɛ kalan na ala barika la ne kun tɛ bɛɛ ɲɛ dɛ mɛ n kun bɛ n ka nɔtiw ka fisa ni alimanden dɔw ta ye donc a fɔ ko kalan ni kuma kelen tɛ o parce que sisan hali ni maliɲɛndenw nana n sege k'a fɔ k'o bɛ o ka kuma bila valeur la komi an bɛ bamanankan min fana k'o b'o fɛngɛ a papiyew bɔ donc a bɛ kalan mɔgɔw bolo kalankɛyɔrɔ la o bɛ faransɛw ye k'a to yen i n'a fɔ komi sisan a bɛ fɔ ko ani sɔgɔma yɔrɔ la ani sɔgɔma denmisɛn bɛɛ b'o lɔ kɛ mɛ i mana taa sigi sa kalansi la sisan papiye bilala i kɔrɔ sisan a sɛbɛn bɛ ani sɔgɔma e dɔn kabi e wolo ni bi cɛ mɔgɔ m'a yɛrɛ i dɛmɛ lɔ a bɛ sɛbɛn ɲɔgɔn na a kɔnsɛn filɛ ko ani sɔgɔma fo a ka fɔ ɲɛna ko min sɛbɛn filɛ nin ye ne sɛbɛn bɛ ko ani sɔgɔma o de bɛ fɔ i ɲɛna fɔlɔ mɛ k'a sɔrɔ ani sɔgɔma i k'o lɔ lu kɔnɔ yanni ka tɛmɛ ne yan i bɛ sɔrɔ k'a fɔ hɔn ani sɔgɔma le nin ok mɛ a ma kɛ komi n'i ko a sɛbɛn cogo le nin a bɛ sɛbɛn ten na ko o y'a bannen o f'i bɛ temps de ta tuguni a bɛ sɔrɔ k'a to i hakili la i b'a lɔn ani sɔgɔma a bɛ sɛbɛn nin cogo la ten i bɛ kulatu k'o le kalatu donc a bɛ kɛ komi sisan i b'a ta tuguni a 0 hali n'a y'a sɔrɔ ko i b'a fɔla i da la parce que i b'a fɔla da la ani i bɛ se k'a sɛbɛn parce que kalan ye fana le kalan tɛ dɔrɔn ko i b'a fɔ i da la f'i fana b'a sɛbɛn dɔn i b'a sɛbɛn cogo ɲuman n'a t'i kun la i b'a sɛbɛn wa f'i ka kalan ten o cogo la dɔrɔn ka sɔrɔ ka fɛn a bɛ fɔ cogo ɲuman f'i ka i kunkolo sɛbɛn a ka a resire quoi f'a ka to i kunkolo la i bɛ sɔrɔ k'a kalan donc n bɛ fɛ k'a fɔ la ko dɔ fana la a ma nɔgɔn mɛ a kɔni ka fisa kɔni a mana kɛ cogo o cogo a ka fisa ni faransi kalan ye kɔni parce que o ye a yɛrɛ tɔgɔla kan ye mɛ a bɛ nafa jumɛn se jamana ma sisan kuma b'o yɔrɔ la n'a tun bɛ nafa se jamana ma ne filɛ la ne ka teri dɔw bɛ ne bolo olu bɛ bɔ Éthiopie Éthiopie filɛ nin ye nanzaraw ma se ka Éthiopie mara olu b'o ka o yɛrɛ ka kumakan o b'ole de kalan na Éthiopie o français peut-être o bɛ fɛngɛ den dɔɔni de kalan o ye anglais sinon français tɛ kalan olu b'o yɛrɛ ta tɔgɔla sɛbɛn o ka kan olu bɛ kalan o ka ekɔliso n'o ka université bɛɛ la mɛ Éthiopie a kɛra sababu ye Éthiopie bila farafinna jamana caman ɲɛ développement la ne hakili la n ko jamana caman bɛ Éthiopie ɲɛ développement la kɔni farafinna kɔni dɔw la i n'a fɔ komi min bɛ faransi ka école ninnu na ani Amérique ka école ninnu la i n'a fɔ ko anglophone ni francophone ninnu jamana caman bɛ olu la minnu développé la ka tɛmɛ Éthiopie kan donc o t'a yɛrɛ k'a fɔ dɔrɔn ko ni jamana ko n'i b'i yɛrɛ tɔgɔ la kan kalan ko a bɛ dɔ fara jamana développement kan non a bɛ ko nɔgɔya i yɛrɛ bɛ se ka i ka ko dɔ kɛ i yɛrɛ ye donc a tɛ se i bɛ taa mɔgɔ ɲininka parce que sisan hali ni Mali bɛ ko dɔw kɛ fo ka a filɛ français la parce que o ye français de bɛ kalan o la f'a ka filɛ français la walima ɲininkali bɛ kɛ parce que n'i t'a dɔn f'i bɛ ɲininkali kɛ donc mais n'i yɛrɛ ka kan don sisan peut-être i bɛ se ka segin k'a filɛ i yɛrɛ o dɔrɔn de y'a nafa yɔrɔ ye o a ma se i bɛ mɔgɔ ɲininka parce que i bɛ se k'a filɛ i yɛrɛ dɔrɔn peut-être a nafa yɔrɔ mais k'a fɔ ko a bɛ se ka kɛ sababu yɛrɛ de ka jamana le lataga ɲɛfɛ n'a bɛ se ka sababu ka jamana lataga ɲɛfɛ ne hakili la n ko espagnol bɛ fɛngɛ français ɲɛ diɲɛ fɛ mais est ce que a kɛra espagnol kɛra sababu ye ka Espagne bila
francilien développement la nafolo ko fan fa non donc ne ka hakilina la kɔni min ye Mali ka fɛngɛ o yɛrɛ ka kan kalanni ye kɔni a kan ye o hakili ɲuman le ye mais n'a bɛ nafa le lase jamana ma ne kɔni t'a lɔn fo ni a kana kɛ anw ɲɛna kɔni a ka kɛ an k'a ye mais a fana ka di ne yɛrɛ fana ye parce que o ye yɔrɔ ye ne yɛrɛ n sɔn bɛ yɔrɔ min ye quoi hali n'a tɛ nafa lase jamana mais ne a ka di ne yɛrɛ jamana bɛɛ ka se k'i yɛrɛ kan kalan yɛrɛ parce que ne ye bɔ Côte d'Ivoire kɔnɔ a yɛrɛ ka di ne ye Côte d'Ivoire kɔnɔ an ka kan dɔ n kalan bon ne b'a lɔn kan min bɛ fɔ ka caya Côte d'Ivoire kɔnɔ o fana ye bamanankan de ye mais Côte d'Ivoire bɔra kɛlɛ min na nin ye ni a mana na a fɔ longo lo ko an k'an yɛrɛ tɔgɔla kan kalan n'a fɔra ko bamanankan bɛ ta kɔni ne yɛrɛ hakilila kɔni kɛlɛ bɛ wuli o Côte d'Ivoire kɔnɔ min ka jugu ni fɔlɔ ye parce que kɛlɛ min tɛmɛna Côte d'Ivoire kɔnɔ bɛɛ y'a lɔn k'a fɔ ko race kɛlɛ de don donc i k'a lɔn minnu ye bawulenw ni nbetew ni a ɲi ninnu ye donc olu tɛna sɔn ɲasi ma kɔni ko bamanankan kan kalan Côte d'Ivoire kɔnɔ donc anw kɔni fɛ kɔni can ka di Ala ye a kɔni bɛna gbɛla anw kɔni ka jamana kɔnɔ ko an b'a fɔ an bɛ an ka kan kan mais a kɔni ka ɲi ni jamana bɛ se la ka a yɛrɛ tɔgɔla kan fɔ a kɔni ka ɲi mais n'a bɛ nafa ɲa jamana ma o y'a ko wɛrɛ ye en tout cas n'a kɔni bɛ nafa kɔni lase jamana kɔnɔ ne kɔni tɛ dɔ la o yɔrɔ la o kosɔn n ko Ala k'an sɔn si jana nin ka kɛ anw ɲɛna donc an bɛ sigi ka filɛ a bɛ min ɲa jamana ma donc an minnu ye Mali la donc n bɛna video filanan bila a la an minnu lamɛn nin kun ye fɔlɔ ye donc n bɛna filanan bila a la donc filanan na komi n y'a fɔ ɲa min na nin journaliste muso dɔ le walima video kɛla dɔ le don donc a taara dugu kɔnɔ a ye mɔgɔw ɲininka o hakilinata la donc mɔgɔw fana hakilinata fɔ donc o ka min fana fɔ nin donc an bɛna se k'o damana lamɛn donc n fana bɛna hakilinata fana fara o kan before konnana wala sa aw ka jamana kono don ka hakilina ye muye aw yere mun ye jamana kono don ni aw ka hakilina ye muye jamana actualité la décision beta o de kama be fo ko le Mali est un pays démocratique o korote do wore c'est-à-dire ko Mali ko fanga be Mali konnana mais malien tay ni malien bela jale ne taru ni abike malien fene de kama o de hukum konnana ne lay du taw ye ka fo mo dogo ko do woni kibare amunu kera aw ka jamana kono woni be don kata mogo nyininga malien hakilina manage muye o koka wala sa anga se ko da nyon kloka o de hukum ko nana bi ngali kelen dara ne bene bolo o ti dore femiye anga jamana marabaw ye ni o ye son excellence colonel Assimi Goïta ale na ga chedo bela jale o ya la nyinge ka fo ko femiye Mali ko abina bo CEDEAO o ko nana ina fo Mali on ya la nyini to ko mina ga chaya donc o de kama amega do dugu ko no bi mo ga hagin la muye Mali ga retere la ga bo CEDEAO kono ni ankanga bode wa walma ni amanga bode wa ni ambora a conséquence yɛrɛ fɛnɛ bɛna kɛ jumɛn ye ni transition bana ni élection kɛra halibi o ɲininkali le b'an bolo bi aw yɛrɛ minnu fɛnɛ bɛ k'an suit ni wagati na aw ka téléphone kɔfɛ wala aw ka kɛ sababu ye fɛnɛ ka hakilinaw di kana ni aw yɛrɛ fɛnɛ ka hakilina ye mun ye ni ne b'an bolo bi n'a ko kɛra mun ye aw ni anw an bɛɛ lajɛlen bɛna jago ye. Ladies, es ist Glamour Shopping Week und Trendyol ist auch dabei. Hol dir die Bestseller des Frühlings. Antle ne fa ba antle am se ki tawani jamdo ne to Mande Sidibé d'accord Mande ibe gandi Malien TV mo ko enquête d'opinion publique au Sénégal c'est-à-dire au émission inte dowere sa ni gouvernement fleni ni décision munu tara wala sa femi amese ka dugula mo jamana kono donga hakilna don to gomna o de hukum kono anga binyi ngali o ti dowere femi anga autorité we ube ka Mali ga retere c'est-à-dire anga se ka bossi rew la to gomna ube ko demander nga o tuna se ka ke fuka dona sur ni Malien bu no fe walma ni Malien tu no fe ere ka kilingile na ga kilina la est-ce que ni idi nyuma ya no kɛra o ka d'an ye dɛ an malidenw sigilen don k'o de kɔnɔ ni ɲɛmɔgɔ y'o décision ta an population b'u kɔ o de y'an yɛrɛ ka hakilina ye an ka bɔ CEDEAO la parce que CEDEAO nafa foyi tɛ se an ma
Itu ko di fa. CEDEAO ka nafa foyi tɛ s'a ma CEDEAO yɛrɛ président yɛrɛ b'u yɛrɛ ka hakilina jɔrɔ o tɛ population ka hakilina jɔrɔ o tɛ marché population ka fɛngɛ ye degun ye u yɛrɛ kun ko dɔrɔn u b'o de jɔrɔ donc n'an bɔra CEDEAO la o y'an population ka hɛrɛ ye o ka d'anw ye an yɛrɛ b'o de nɔfɛ n'u sera k'o kɛ o ka d'an ye yɛrɛ yɛrɛ de an ka bɔ CEDEAO la pewu. D'accord, mais en fait, si ça non ni ambora CEDEAO la ni transition moment en konnana, si ça non ni élection nana ke président kura ka sigi mun ye politique mo a yɛrɛ fɛ ça no conséquence ta la ou bien e ka gën la jumɛn o ko la a avantage na conséquence. Hali ni ye dumuni kɛ k'i fa conséquence b'o la o hali ni ye ji min k'a fɛngɛ conséquence b'o la donc diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn conséquence b'a la mais a kɔfɛla i b'i sigi n'a kɔfɛla hɛrɛ de ye sinon foyi tɛ yen ni conséquence tɛ fɛn min na mais k'a fɔ n tɛ se ka nin de kɛ ko nin bɛ kɛ ni gɛlɛya ye o tɛ yen o tɛ yen diɲɛlatigɛ ye risque de ye i bɛ don fɛn dɔ la a bɛ taa ɲɛ kɔfɛ sira fɛ f'an ka décision de ta ka bɔ dɔrɔn c'est tout an ka hɛrɛ foyi tɛ CEDEAO la voilà. D'accord, merci bien. Bon, n'a ye cɛ ni ka kuma lamɛn sisan an b'a ye k'a fɔ ale ka hakilinata ye min ye Mali ka bɔ CEDEAO la parce que CEDEAO yɛrɛ jɛkulu kɔnɔ donc a nafa tɛ se la population ma quoi donc CEDEAO a nafa bɛ se la a président de ma parce que a ka fɔ cogo la ko ɲɛmɔgɔ donc a kɛra komi depuis Mali bɛ CEDEAO la fo kana se bi ma nafa foyi ma se CEDEAO nafa foyi ma se Mali ma kɔni parce que ale ka kuma b'o de la bon ne fɛ bon a kɔni mana kɛ cogo o cogo hali ni kelen don kɔni fɛngɛ CEDEAO ka nafa kɔni a dɔɔni kɔni sera Mali ma parce que n'a danna CEDEAO yɛrɛ kɛlɛ min wurila Mali kɔnɔ ne ye terroriste ka kɛlɛ CEDEAO k'a ka sɔrɔdasiw bila ka taga yen n'a danna dɔrɔn ma o fana ye o ɲɔgɔnna dɛmɛden dɔ ye quoi parce que mɔgɔ tun ma sigi n'a ye ko bi k'u bɛ se quoi tiɲɛ don a juguyara sisan k'a kɛ bon a bɛɛ ɲini ka bɛɛ kamana gan mais fo maliyɛnw fana k'a dɔn k'a fɔ kɔni kɛlɛ wura ye min kɛ ne dɔn sɔrɔdasi étranger fɔlɔ min tagala Mali la o ye CEDEAO ka sɔrɔdasi ye bon hali n'a danna ko o taara yen ko mɔgɔ kelen taara sa o la i n'a fɔ komi Ivoirien sɔrɔdasi min taara Ivoirien ka sɔrɔdasiw dɔw binna Mali kɛlɛ na yen hali n'a danna dɔrɔn ma o fana ye dɔ ye donc maliyɛnw kan k'a lɔn kɔni ko CEDEAO ye dɛmɛ dɔɔni kɛ olu ye kɔni donc mɔgɔ mɔgɔ min dɛmɛ ko la kɔni hali dɛmɛ mana dɔgɔya cogo o cogo i y'a lɔn k'a fɔ ko a ye nafa den dɔɔni se ma donc min ye a tɔ ye bon n tɛna se ka da don a la mais n bɛ yɔrɔnin fɔ yɔrɔ kunkurun dɔɔni fɔ puisque a kɔni mana kɛ cogo o cogo maliyɛnw kɔni y'a lɔn kɔni k'a fɔ kɔni CEDEAO ka dɛmɛ a sen bɛ Mali ma depuis Mali bɛ CEDEAO la mais ni mɔgɔ dusu wura kuma min bɛ bɔ a da quoi donc an bɛna continuer video lamɛn An tilen fa man tile somɔgɔw kɔrɔ baasi t'i la denbaya an bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu dɔn ne tɔgɔ ko Burama Keyita d'accord i bɛ Gani Malien TV mɔgɔw ka page sanfɛ ni wagati in na bi ɲininkali min b'an bolo o de ye k'a fɔ an autorité de la transition mɔgɔw u bɛ ka laɲini k'a fɔ ko Mali ka bɔ CEDEAO la e yɛrɛ ka hakilina ye jumɛn ye o ko in na bon ne ka hakilina ye min ye o kɔni o tɛ ne fɛ la koba ye n b'a fɔ ma u k'a jate minɛ a bɛ ɲɛ cogo min a yan'an ka hakili bila dusukolo ɲɛ an bɛ jateminɛ kɛ kow la fɔlɔ o de cɛ ka ɲi ni an ka bɔ a la parce que n'an bɔra la sisan a bɛ se ka kɛ fɛnɛ sini ma tagalen ɲɛfɛ an bɛ tila ka degun fɛnɛ sɔrɔ a la o ɲɛ min an bɛ nin degun an b'a kun yanni fɔ ka bɛn ka sɔrɔ kow la vraiment ne kɔni fɛ la ko tɛ. D'accord, merci bien. Bon, cɛ ni ale ye min fɔ ne ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Mali ka bɔ CEDEAO la ko man di ale ye a kɔni man di ne yɛrɛ fana ye kɔni Mali ka bɔ CEDEAO la ala ko an ye can fɔ nka ni maliyɛn dɔw y'a ɲini k'o bɛ bɔ CEDEAO la bon anw kɔni tɛ se ka foyi kɛ parce que ko dɔ tɛ diya ye nka i tɛ se ka foyi k'a la kɔni donc ni se ka foyi kɛ ko o ko la kɔni i bɛ sigi ka a ko laban de filɛ quoi donc cɛ ka kuma ale bɛ sigi ka ko nin laban de filɛ i n'a fɔ komi anw tɔw bɛna sigi ka ko nin laban filɛ ɲamina ne donc an bɛna continuer video
lamɛ Amba Nikli. Bon, les temps Modibo Kulibali. D'accord, Modibo, les derniers Maliens TV, mon enquête d'opinion publique, Sénégal Noratina. Bini ngali uhido wale umali bifega retraite la bosiria ula. Ngene ga hakina jina okuna. Bon, nega hakina mi okola. Malika mokeo.